Burkina Faso jamana finitigi mɔgɔ 8 ani ka fara jɛkulu min sigilen do jamana yɛrɛ dɛmɛli kama ni a bɛ wele ko VDP mɔgɔ 4 fagara jadi jɛkulumaw olu ka dankarili wale dɔ senfɛ. Bamakɔ dugu kɔnɔna la fɔɲɔgɔnkɔ donnen do jɛkulu min sigilen do kunnafoni sɛnsɛnnaw tɔgɔla n'a bɛ wele ko Haute Autorité de la Communication HAG ani ka fara Joliba TV ka fɔ ko kunnafoni jugu dɔw bɛ tɛmɛ u ka jabaraniso la min bɛ tali kɛ lagosi wale dɔw ka taa furancɛ fanga ma coronavirus bana kun kan. Kɛnɛya minisiriso ka kunun kari octobre kalo tile 16 y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 770 ni mɔgɔ 9 ninnu de bɛna kɛ aw ka bi Mali kura kunnafoniw la kumaba ye a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na ani k'an lamɛn k'a lasaw ma k'a fɔ ko nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Ameriki jamana faaba kɔnɔ Washington DC nin ye Mariam Traoré kumakan ye ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington a yiraw la k'a fɔ fɛn min ye an ka bi kunnafoniw ye tɛnɛ n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 17 san 2022 ma olu bakuruba bɛna tali kɛ minnu kan olu de filɛ nin ye. An bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la duniya keleya tɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ bin tɛnɛ sɔgɔmada in na k'u ka banfula bulalamatigi mɔgɔ 2 olu fagara Mali jamana kɔnɔna a camancɛ yan fan ka taa kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tesalite ani Kidali mara la o kama bi walasa an ka se ka ɲɛdɔnni kɛ a ko ɲɛ ka VOA ka kunnafoni dila ka bɔ Kati Lamisa Sangare ale bɛ an bolo nin waati in na nɛgɛ kan Lamisa ni tulo b'an na i n'u la. Amba ani wula Mariam lamɛnbagaw bɛɛ ni wula. Ayiwa an ye kunnafoniw kɔni sɔrɔ ani k'a ye bataki caman kɔnɔ bin tɛnɛ k'a fɔ duniya keleya tɔnba ka banfula bulalamatigi minnu bɛ jamana kɔnɔna la n'o ye MINUSMA ye olu ka maa 2 ɲɔgɔn fagara Mali jamana kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la min laseli dɔw latɛmɛna Tudor bɔlɔlɔ sanfɛ MINUSMA yɛrɛ fɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye a kunnafoniw kɔnɔ. Tiɲɛ don Mariam MINUSMA surasi 2 ninnu ka bolimafɛn fodonna mugujugu kan de ka u to laraweli baaraw la Tesaliti i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Kidali mara la u n'u tɔɲɔgɔn minnu tun do 4 wɛrɛ sɛbɛ joginna olu la u bɛɛ ye cadikaw de ye MINUSMA yɛrɛ nagakɔrɔ damasiyɛn kan dɔ la awa tuma caman MINUSMA surasiw bɛ ni ɲɔgɔn kasaraw sɔrɔ Mali kɔnɔ san 10 laban ninnu yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ diɲɛ tɔn kɛlɛcɛ 74 olu bɛɛ de nin tora mugujugu fodon sababu la siviliw fana ye u ta sɔrɔ a ɲangata caman na awa dɔgɔkun tɛmɛnen i kɔrɔ a misali dɔ ye sivili 13 ntanyara u ka bolimafɛn fodonnen mugujugu dɔ kan Mopti mara la Bajangara fan fɛ MINUSMA kɛlɛcɛ 100 kɔjan de nin tora Mali kɛlɛ in na a daminɛ ni sisan cɛ u ka jateminɛ gafe laban dɔ yɛrɛ bɔra o min ka fɔla o y'a jira k'a fɔ ko mugujugu fodon wale 250 ɲɔgɔn de kɛra salon wa 100 kɔ o kɛra ɲinan san kɔnɔna la a caman na MINUSMA kɛlɛcɛw ni bɛ to a la Mariam nin tun ye Lamisa Sangare mankan ye ka bɔ Kati VOA Bamara. An ka foli b'i ye. Ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana camancɛ yan fanfɛla la n'o ye Bankasi ye Mopti mara la sɛnɛkɛlaw caman kɛlen do k'u ka jɔrɔna yira kabiri samiyaji binna ɲinan san kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye dankarili walew ye o lawaralen do u ka marabolo kɔnɔna la kosɛbɛ min bɛ ka kɛ sababu ye ka dan sigi u caman na ka se ka taa forokɔnɔnaw la ni k'u ka forokɔnɔ baaraw kɛ min kunnafoni labanw daminɛna octobre kalo tile 15 ka kuncɛ kunun kari la a yirala o senfɛ k'a fɔ dugudenni min n'a bɛ wele ko Simi Danga ani Duden Danga n'a filɛ nin ye Bankasi mara la gɛlɛyaba binnen do yen dugudenw kan VOA ka lasigiden ka bɔ Koro Tijani Wedrago ale b'o lase. Mali camancɛ yan fan na lakanabaliya kɔni ɲɔɲinen do kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an bɛ nin lakanabaliya kunnafoniw daminɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na dugu minnu n'an b'a wele ko Dunde ale ni Simi Kanda cɛ marifatigi dɔw kɔni taara dangarikɛ k'a ɲɛsin o duguma dɔw ma ni ka masɔrɔ u b'u ka forow kɔnɔna na sumantigɛ la jadiwale tigilamaw kɔni sele u kɔni ye mugu wuli k'a ɲɛsin dugumaw ma duguma carilen kɔfɛ u donna dugu kɔnɔna na ni ka dugu fan dɔw jeni ani ka taa ni bɛgan dɔw de u talen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 3 de banana ni ka maa 2 bɔ ɲɔgɔn ko ka olu bɔnɛ u nin na nin dangari wale sugu kɔni kɛra Koro mara la dugu min n'an b'a wele ko Dunapɛn
waati min na dugumaw kɔni labɛnnen don n'u bɛ fɛ ka bɔ sumantigɛ la jaadiwale tigilamaw kɔni ye ci bila ka na f'u ye ko u yamariyalen tɛ ka taa suman tigɛ ni ka masɔrɔ ni olu ma yamariya di u ma. O kɛra sababu ye duguma dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ti jɛ ni o ye. Dangariwale tigilamaw seginna ka na ni ka maa 4 kɔni minɛ ka taa n'u ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ maa minɛnen ninnu kan. Nin dangariwale sugu ani bagabagali sugu caman kɛra k'a ɲɛsin dugu caman ma. U caman ka seereya la u b'a yira k'a fɔ ko dangariwale tigilamaw b'a waajibiya dugumaw fɛ ni sumanw tigɛra u ka se k'a tilan u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dangariwale sugu kɔni kɛra sababu ye ka maa caman siran ka bɔ sumantigɛ la. Bawo salu a ɲɔgɔnnaw cɛra mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na sumantigɛ waati. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Koro kɔfɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan u ka finitigi mɔgɔ 8 ani ka fara jɛkulu min sigilen don jamana yɛrɛ dɛmɛli kama ni a bɛ wele ko VDP o mɔgɔ 4 olu fagara jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale dɔ senfɛ ni kunɲɔgɔn laban in na min kɛra Silimanji n'a filɛ jamana camancɛ yan fan ka taa a kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la Burkina Faso jamana kɔnɔ. VOA ka lasigiden min bɛ Wagadugu Kader Traoré ale b'o kunnafoniw di. Burkina Faso ngo fanga dafri na yoroko ko tɛmɛni kɔ jamanadenw bɛ tɔrɔkɔra alibele maa juguw ka wale juguw le kɔnɔ. Lɔgɔkun min labanna kunu ale ma kɛ hɛrɛ ani basigi ye Silimanji dugudennin na n'ale bɛ jamana camancɛ kɛɲɛ kan fan fɛ. Sibirilon tɛmɛni maa 12 bɔnɛna o ni na nin dugudennin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw 8 ani yɛrɛkɔrɔsi dugulenw n'an ko VDP olugu maa 4. Nin jagoya ni minɛli nin kɛra damatɛmɛ wale dɔ kɔnɔ min ɲɛsinna finitigiw ka daga min bɛ Silimanji dugudennin na n'a sɔrɔla maa jugu nana mugu ci nin daga nin na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana fana ko sorodasi 5 jogira nin bɛnkanni nin kɔnɔ. Ka taa jamana worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gursi dugu kɔnɔ n'ale dantigɛlen don ka bɔ Wagadugu ni kilomètre 140 ye maa jugu ye o yɛrɛ yira o yɔrɔ la o i t'a dɔn olu ka dɔgɔtɔrɔso la min kɛra sababu ye ka nin cikɛda nin ka mobili 3 jɛni. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko nin walejugu nin kɛra nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnin kɔ ni sanga 30 ye safo selinin kɔ ko maa karigɛlɛn caman le jigira nin yɔrɔ na ni bolimafɛnw ye ko tɛmɛnin kɔ o y'a yala ka taa ni nin dɔgɔtɔrɔso nin ka wari kɛsi ye ko nka o ma se. Kabini octobre nin kalo daminɛman na walejugu bɛ jatira jamana worodugu fan fɛ n'a ma fɔ ko taa donna kalanso dɔ ra walima finitigiw ka dagara a bɛ fɔ ko maa jugu ye mugu ci gouvernement ka lasigidenw ka sigidaw ra. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Bamako dugu kɔnɔna la kabiri kunɲɔgɔn daminɛ in na fɔɲɔgɔnkɔ donnen don Mali finitigiw Mali kunnafoni sɛnsɛnnaw ka kɛrɛfɛ lasigi baara min bɛ sigi jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko autorité de la communication Hage ani Joliba TB jabaraniso ni ɲɔgɔn cɛ u ye jalaki bin ka fɔ ko kunnafoni jugu dɔw bɛ latɛmɛ u ka jabaraniso la min bɛ kɛ sababu ye ka kumakan kolon caman nata Mali furancɛ fanga ma. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako ale b'o lase. Cakɛda min sigilen don Mali la n'ale ka baara ɲɛsinnen don kunnafonidiso olu kɔlɔsili ma n'a tɔgɔ ko Haki octobre kalo tile 12 tɛmɛnen olu ye kangarimada sɛbɛn o bila ka taa teleso la mun tɔgɔ ko Joliba TV ka da kan ko a ka kunnafonidila n'o ye Mohamed Alidu Atayeri a ka jɛmukan kɔnɔ mun tɔgɔ ko l'éditorial o ta ko 30 la k'a ye kumaw fɔ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma ani Haki yɛrɛ ma minnu tɛ baara yɛrɛ kadira kunnafonidi kadiraw olu kɔnɔna la. O la bin tɛnɛ octobre kalo tile 17 lajɛrɛ tun bɛ Haki mɔgɔw ani Joliba TV ɲɛmɔgɔw cɛ Haki kɔnɔna la. O la sa u ka lajɛrɛ o banni kunnafoni kɔni ma bɔ nka an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ i ka dɔn ye mɔgɔ dɔw bolo olu y'a yirana k'a fɔ ko Haki mɔgɔw kɔni u y'a yira Joliba TV ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ u nalen don u y'u wele ka na u lamɛn u ma na bɔgɔ jeninen kan sabula Haki ani kunnafonidiso olu ka kɛlɛ o bɛɛ ye kɛlɛ kelen ye. O la u y'a yira k'a fɔ donna nataw la mun ye nin sɛbɛn kofɔlen ye u na baara kɛ a kan ni u bɛnna mun kan u na o kunnafoni di. O la Haki fan fɛ sa n'an ye weleli kɛ olu fana yira k'a fɔ halisa baaraw bɛ senna foyi ma kɛ fɔlɔ donna nataw la ni mun bɔra a la o na da malidenw tulo kan. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Mali jamana kɔnɔna la kin ani yɛrɛmara kafow olu ka maire minnu sigira u sigiyɔrɔw la kabiri san 2016 waatiw yirala k'a fɔ ko olu ka baaraw kuncɛra nka minnu bɛna to baara la fo ka taa se jamanatigisi kalata ani karata wɛrɛw ma jamana kɔnɔna la. O kama Kayi dugudenw y'u ka hakilina di mairw yɛrɛ ka mɛli la u sigiyɔrɔw la nin waati laban ninnu na min dɔw kɛlen don gɛlɛya ye marabolo dɔw kɔnɔna la. Isa Bacili VOA tɔgɔ la ale ka kuma baranin na ka bɔ Kayi.
an ka sigida marabagaw ni o ye commune ye dɔ farala olu ka waati kan fo ka taa se kalafiliw olu labɛnni ko ma sariya ma dansago nin ko in na wa an bɛ période exceptionnelle mun na je crois que fɛn caman bɛ se ka kɛ pour que jamana bɛ lafiya parce que sariya ta kun ye de ka mɔgɔw lafiya donc n'a donna gɛlɛya période kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'an bɛ bɔ o gɛlɛya kɔnɔ nɔgɔya la ani hakilisigi ni basigi la je crois que o de kan ka kɛ mais n'ala y'a kɛ nin période façon nana n'i bɛ sariya kura ta i bɛ se ka caman don a la n bɛ misaliya ta an ka première constitution k'a tun y'a prévoir ko assemblée président kan ka 40 jours de kɛ ni président bɔra yen pour que ka élection organiser mais an y'a ye président jɔnkura t'a la a ma se ka kɛ a ma janya ka tɛmɛ min bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ o de ye loi bɛɛ ka loi ye sariya foyi tɛ constitution sanfɛ bon donc ni nin fana kɛra je crois que sariya sɔsɔ tɛ kɔlɔsili de b'a to ani hakili ɲuman jamana bɛ se ka baara ka ɲɛ. nin hakilina in dɔw ma jɛ ni a ye olu ka fɔ la délégation spéciale de tun kan ka sigi. délégation spéciale de kan ka sigi o de kan ka sigi ni ye ne yɛrɛ kɔni sagona minɛ délégation spéciale de bɛna sigi ka sɔrɔ ka continuer ni baara ye jusqu'aux élections. élection ka kɛ siɲɛ kelen ou bien ni délégation spéciale kana délégation spéciale kana parce que an ye maire ninnu bɛ o bɛ ka évoluer dans le vide sisan nɔ parce que hali programme tɛ maire dɔw bolo tuguni yɛrɛ programme fosi t'u bolo tuguni donc a kɔni kelen bɛ équipe sugu dɔ o bɛ ka évoluer dans le vide. dɔw fana fɛla ye mun ye minnu bɛ mara la a ka to olu bolo kɔntɛ min nana ni délégation spéciale o fana ye ko wɛrɛ de ye. jamana bɛ lahalaya min na bi n'i ko ko ka na délégation spéciale ye a bɛ kɛ degun ye dɔɔni bawo ninnu ye baaraw dɔ boloda olu de b'a kɔnɔna la ten tɔ n'a fɔra ko ka na délégation spéciale ye wagati kunkurunin kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ se ka baara bolodalen bɔ a sira fɛ k'a k'a kɛcogo la a bɛ gɛlɛya parce que olu mana na sisan fo ka imprégner dossier la de fo k'a dɔn k'a fɔ ko minnu tatɔ filɛ nin ye olu y'a bila bolo jumɛn kan olu fana ka labɛnw sabati k'a fɔ k'u bɛna baara daminɛ nka hakili la baara wagati min fɔra a bɛ se k'a sɔrɔ u ma se ka fɛn kɛ. commune caman i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye baara dɔw daminɛ donc ni a fɔra olu mun bɛ dossier minnu bɛ yen n'u b'a ɲɛdɔn ni olu nana taga bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ bila a kunna a tigi mun t'a dɔn a m'a faamuya donc a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye olu yɛrɛ bolo équipe mun bɛ na fɔlɔ olu bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ donc population fana bɛ se ka gɛlɛya tɔɔrɔ caman sɔrɔ parce que équipe kura mun nana u nana sɔrɔ dossier bɛ yen dossier mun daminɛ n'u kɔfɛ u t'a maîtriser kosɛbɛ. maire dɔw bɛ yen olu b'u ka projet kan ni délégation spéciale nana olu bɛna dɛsɛ ka se k'o ɲɛnabɔ sabula maire bɛ sira mun kan i bɛ taa sɔrɔ olu tɛna se k'o sira in faamu donc o tɛ mun na maire y'u ka to yen fɔlɔ u k'u ka baaraw kɛ ka projet mener à bien yani élection wɛrɛ waati cɛ jamana basigili ko la. ni élection bɛ kɛ a bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka fisa bon maintenant ni délégation spéciale nana o kɔnɔna na tuguni olu fana bɛ n'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ olu la minnu fana bɛ n'u préparer o kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ élection wɛrɛ kɔnɔ a ɲuman kɔni ye min ye maire ka mandat ka to a nɔrɔ. kabini san 2021 na ni élu commune ninnu ka mandat banna nka ka kɛɲɛ ni jamana ka gɛlɛya ye kalafiliw olu ma se ka labɛn Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Senegal jamana kan u ka marabolo min bɛ wele ko Kedugu o denmisɛn sifinw caman tun bɔlen don dugudennin dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Manko ka sabu kɛ taji baara yɔrɔ min bɛ u ka mara kɔnɔna la ni a bɛ wele ko Petowal Mining Company PMC olu ka maaw sugandi cogo k'u don baara la o taabolow kan o kama bi VOA tɔgɔ la Naman Jara ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw lase. Sifin ninnu ka wulikajɔ in kɛra dɔgɔkun tɛmɛnɛ in de ye n'a bɛnna octobre kalo tile 13 ma u bɔra dugu saba de la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Manko dugu la Tɔnbɔrɔnkoto commune kɔnɔ ani Kedugu dugu cɛ kilomètre 29 ɲɔgɔn dɔn sifin kɛmɛ ni kɔ tun bɔra ka siraw tigɛ mɔgɔw ɲɛ kɛnyɛrɛye sanu baarakɛda in bɛ yɔrɔ min n'o ye Petowal Mining Company wulikajɔ in kɔnɔ kuma kelen de tun bɛ sifinw da o de ye mɔgɔw taara cogo min na baara la kɛnyɛrɛye sanu baarakɛda in na k'a ma kɛ a sira fɛ Gimba Jallo ye Senegali jamanadenw tɔgɔ la tɔn bolofara min bɛ Kedugu n'o ye forum civil ye a fana y'a sɛbɛntiya ko sanu baarakɛda in Petowal Mining Company ye mɔgɔw ta cogo min na baara la a ma kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na. Commission mondiale mun b'a fɛ ka baara kɛ min la a bɛ tɛmɛ o commission de la depuis bɛ kɛ mɔgɔw ye recrutement kɛ a ma tɛmɛ commission min ma yala o de bagara jeune la o de y'a kɛ u dimina u ye organiser u la miira la daal ko n'a fɔra n'u ye quelle façon ñenke peut-être ula ko be ñala bo malheureusement bon
u ye dowla mobile jeni mun ya lon société ñin tate mobile ñi do tiña wala ke ambe yoro men sisan moko bi wuru la pour moko bi sagi u ye mun la arrêté jeune wala ku be kono ni ke folo ya ni gendarme ka sigisigelu ka ban o kofe ku ka kan ka deme minun ke u boke wala sa sifi nunun kabla lui enquête ke wotuma de peut-être négociation bena kake nambe yoro mo nyaari gouverneur wala lebe mun fege vraiment bi lo de folo ni ko fegera namir la peut-être c'est que juste de ko nyala ko amunye société civile ambe c'est coup de maka sur le négociation ke mais pour le mandat on observation de là sifi mbisegi nyogonde minana gendarme fe Gimba Jallo ko ni watina utara nu ye Tambakunda dugula ya ni segesegelu kaba nga ken yeri yesanu baraki dani peto wal mining company makuma kuna fondila u ye folo nama jara Dakar vewa Bambara. VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye. Nioro du Sahel aw b'an sɔrɔ radio émergence kan 99.6 Buguni o ye radio Kumase 92 fiɲɛ sira fɛ. Yuwaru radio Dunuya 101.2 Koro aw b'an sɔrɔ radio Orona kan 93.2 fiɲɛ sira fɛ. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93. Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 o fiɲɛ sira fɛ. Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ kan n'o ye Facebook, Instagram ani YouTube ye VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma nin waati in na. Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA Soba kɔnɔna la Washington DC. An bɛ taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ kunu kari n'o bɛnna octobre kalo tile 16 san 2022 ma. U y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 38 olu sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la. Mɔgɔ 3 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 707 ni mɔgɔ 9. Maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ. O hakɛ o ye mɔgɔ 707 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 2 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunu kari octobre kalo tile 16 kunnafoni di senfɛ. Tani malikura kunnafoniw ye duniya fan wɛrɛw fɛ. Diɲɛ tɔnba ni a bɛ wele ko OTAN olu ye laseliw kɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko u ka wulikajɔ baaraw daminɛlen don walasa ka se k'u ka kɛlɛbolow labɛn ni k'u bila ka taa dɛmɛ don Ukraine jamana ma. Cheikh Chero ale b'o lase VOA Bambara tɔgɔ la. Waleya mun kɛra sababa ye ka nin kɛlɛladege ninnu sigi sen kan n'a bɛna to sen na fo octobre kalo tile 30 ani waleya mun kunna a labɛnna kabiri dankarili Ukraine jamana na Irisi sinitigiw fɛ. Alliance Atlantique OTAN jɛkulu bɛ ka mɔgɔ minnu kumabɔ bɛna kɛlɛ wulikajɔ ni kɛlɛladege caman de sigi sen kan ani k'u senbɔ diɲɛ kunkanko mankan bɛɛ la an bɛ wagati min na komi sisan fɔlɔ. U ka sanyɛlɛma waleyaw bɔli a ma sarakisɛ tara Steadfast Nun minnu ye wulikajɔ kɛ a bɛ se pankuru 60 ɲɔgɔnna ma k'olu lawuli ka jɔ. Ameriki jamana ka mugujugu pɛrɛnta dili mun bɛ se ka taa yɔrɔ jan kosɛbɛ n'a bɛ fɔ a ma B52 n'a bɛ se ka sanfɛla yɔrɔ caman de lasɔrɔ. Belgique jamana sanfɛ Anglais Royaume-Uni jamana kan ani ka fara kɔgɔji kɔrɔnfɛyanfan fɛ. Jamana 14 dugu 30 ninnu na minnu ye bolodimaɲɔgɔnma kɛ k'u sen don nin waleya in na. Nka Faransi semaya la minnu n'u ka politiki tabiyaw bɔmjugu nucléaire minnu b'u yɛrɛ ka sariyaw ta ka ɲɛsin bɔmjugu hakɛw kɔnɔna na OTAN jɛkulu kɔnɔ. Jɛkulu in kɔni ɲɛmɔgɔ Jan Stolger y'a yira k'a fɔ. And then of course we also have heard the veiled nuclear threats coming from Moscow.
ko walasa ka ni wulikajɔ ninnu sigi sen kan ani ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin irisi jamana ma bena kɛ tamasiri kolonba de ye n'an ma wuli k'an jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jateminɛ kɛ irisiga ni wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na ka ɲɛsin Ukraine jamana ma. A ye kuma mun lase a ka dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafonidiw senfɛ an kan ka faamuya OTAN jɛkulu ni a ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun ye. An ka jɛkulu finitigiw ka waleya taliw de ye waleya ye waleya min bɛ se k'a to kɛlɛ in bɛ se ka warakata ka taa a ye mun fara a kan. OTAN kɔni jɛkulu y'a jira k'a fɔ k'u ma yɛlɛma foyi ye Rusi jamana ka mugujuguba nucléaire waleyaw tali kan. U ye jateminɛ min sɔrɔ Kremlin jamana kɔnɔ ko nka ko farati b'a ko la. Mr. Stoltenberg ye kunnafoni mun lase. Threats, the nuclear rhetoric and the veiled threats from Russia are dangerous and reckless. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye hali bi nansarala tɔnba ni a bɛ wele ko Union Européenne ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ don Ukraine jamana finitigi mɔgɔ caman ma minnu bɛna taa kɛlɛdigi kɛ u ka jamana kɔnɔna la n'o ye Europe gunkana ye. O senfɛ Moribo Danbele ale ye sɛgɛsɛgɛli kunnafoni minnu sɔrɔ AFP tɔgɔ la an k'o lamɛn. Jamana 27 minnu bɛ farajɛ jamana ka keleya tɔnba la ye u ka yamaruya di tɛnɔndon ko ka euro miliyɔn 500 k'o fara dɛmɛ ka wari min bɛna di maramafɛnw ani sardasu kɔkɔrɔmadeli suguya wɛrɛ la ka ɲɛsin Ukraine jamana ma. Laɲini ye ka Ukraine sardasu 15 ka kalan la kɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnlen la Pologne ani Allemagne jamana la. An hakilila ye k'a fɔ ko nin baara in ni a daminɛ janya tun ye san 2 ye bɛna sɔn ka daminɛ octobre kalo camancɛ la. Ni wari kura min bɛna di bɛna u ka dɛmɛ la tɛmɛ fo euro miliyar 3 kan ni o ye nafolo hakɛ ni farajɛla ka keleya tɔnba bɛ fɛ k'o de di Ukraine ma. Rusi jamana ka sardasu ye laseli kɛ k'u ye maramafɛnw minnu bɛ gosili kɛ tilennenya kɔnɔna la yɔrɔ jan fɛ ani sanfɛla ni kɔgɔji kan yaasa ka se ka dankari Ukraine ka sardasu ani yelen di sɔrɔ siraw la. Ukraine jamana faba kɔni dusu kamikaminen don k'a sababuya kɛ Rusi jamana u ye yɛrɛfagasu avion mɔgɔ tɛ don mun kɔnɔ ni a kun fɔlen don mugu pɛrɛnta la ni ale ye mɔgɔ min faga dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 3 ye. Ukraine ka kɛnyɛrɛye yelen diyɔrɔ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ min bɛ ani maramafɛn juguyɔrɔ sisi bɛ yɔrɔ min na ko ka yelen sɔrɔ sira Zaporizhia ko a tigɛra tuguni ka sababuya kɛ Rusi jamana ka sanfɛ mugu kɛru ye. Bielorisi jamana ɲɛmɔgɔ Alexandre Lukashenko ale ye laseli kɛ ko kalan lakɔgɔli kura dɔ bɛna di u ka finitigilaka dɔw ma dɔgɔkun wɛrɛ ko nin dabɔra yaasa ka se ka jaabili kɛ Ukraine ale bɛ wulikajɔ min na a sigiɲɔgɔn kɛrɛfɛla la jamana kɛɲɛka yanfan la. An bɛ taa Chine jamana kan u ka bɛrɛbɛrɛli tɔnba min bɛ wele ko Parti communiste chinois PCC olu ye a yira k'a fɔ u ka san lajɛrɛba o bɛna sigi sen kan min bɛna kɛ atako 20nan ye walasa ka se ka hakilijagabɔw kɛ jamanatigi Xi Jinping kɛ ale bɛ se ka to fanga kunna min bɛna kɛ a ka fanga taliko 3nan ye n'o ye 3e mandat ye. Moribo Danbele. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako an'a lamini na VOA Afrique. Jamana ka faso soba kɔnɔna la mun ɲɛsinen don Tiananmen Pekin mara la a bɛ ciden 2000 ni 300 bɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ni fini bilenman sanunama ye ni o ye bɛrɛbɛrɛtɔn PCC ale ka ɲɛbila ye miniti 1 tasi bila o kɛlen bɛrɛbɛrɛtɔn kuloma cɛbaw ye ani musobaw sardasu olu ye jamana fasada jamana ka jɔnjɔn kɔnɔna la ni o ye n'o ye marteau ani wɔlɔsɔ b'o la Chine jamana ɲɛmɔgɔ a segira a ka san 5 waleyaw kan ani a ka laɲini ye mun de ye ni danaya dara a kan tuguni k'a bila duniya kɔnɔ n'ale jama ka ca ni mɔgɔ bɛɛ ta ye. A ka kuma mun tɛmɛna heure 1 ani tila kan mun basigira ka tɛmɛ fɔlɔfɔlɔ ta kan mun kɛra san 2017 ni ale tun janyana ka se fo heure 3 ani tila ma ni u ka ni lajɛrɛba in kɔni dabɔra ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko kelenya bɛrɛbɛrɛtɔn ka kelenya ani fanga kan ni cidenw kɔni olu sugandira kɛrɛnkɛrɛnlen la ka bɔ Chine jamana fan bɛɛ. Xi Jinping ni ale bɛ sɔn ka na sarati ta ko 3nan sɔrɔ ka kɛ bɛrɛbɛrɛtɔn PCC o secrétaire général bɛ sɔn ka na dan kɔni sigi sariya sɛbɛbali la mun bɛ sen kan kabi san 1990 ka Hong Kong lamara tuguni murangɛɲɛ bana Covid
ale kɛlɛli ani yuruguyurugu Xi Jinping ale ka nin kuma ninnu kɔni nana ni tɛgɛrɛ warawarali ba de ye a ma. A ka kumakan ka ɲɛsin Taiwan ma tɛgɛrɛ warawarala kunna ye ni a ko nin gunkan yɔrɔ in ko a bɛna segi faso ma ko a bɛ kɛ sisan wa a bɛna kɛ. A ka laseli la Xi Jinping a ma kuma Zhejiang kan ni farajɛ jamanaw kɛlen don ka Chine Pekin jalaki k'u ye dankari adamadenya hakɛw la silamɛ minnu bɛ o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnla Uyghurs. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an ka Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Senatolanta buna gun kan farafina gun kan Joliba Athletic Club ma se ka don Ligue Africaine des Clubs Champions phase de poule la min bɛ ɲina saison 2022-2023 kofɔ. Ka da kan Algérie ser Belouizdad ye se sɔrɔ Joliba Athletic Club kan juma tɛmɛnen octobre kalo tile 14 san 2022 celu fila kanankolo ɲɔgɔndan tagali la n'o ye éliminatoire in turu filanan ye Bamako yan. Hakilina jigina Joliba tun ye se sɔrɔ ser Belouizdad kan celu fila kelen Sekou Sek Bako Joliba degeli karamɔgɔ ka fɔ la baara de bɛna kurakuraya ka san wɛrɛ makɔnɔ. Il y avait la place pour nous au moins de marquer ces petits buts. Mais bon, malheureusement. Garkisɛ tun bɛ n ka denmisɛnninw bolo ka culu kelen don alasa ka dolantan in yɛlɛma nka dolantan in sanga 90 kɔnɔna na dolantanw ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ dolantana caman b'u la ni olu siɲɛ fɔlɔ de ka farafina tɔn dolantanw kɛ Belouizdad dolantanw don a bɛ taa dolantana 10 ani kɔ la ni olu san 3 ye u bɛ ka dolantan ɲɔgɔn fɛ farafina dolantanbaw la ne dun ka denmisɛnninw salo Joliba AC a tɔn sigira sen kan ka ɲa jɔnjɔn fɛn fɛn dara mun ye Mali kɔni kɔnɔna na an y'a bɛɛ lajɛlen ta nka an tun bɛ fɛ k'an garikisɛ lajɛ farafina dolantanw kɛnɛ kan n'an y'a ye dingɛba bɛ hali bi dingɛ mun n'an bɛna baara kɛ alasa k'o dingɛ datugu ni Belouizdad ta k'a jateminɛ tɔn mun don tɔnba de don farafina Ligue des Champions y'a san caman ye u b'a dolantanw kɛ ka fara Algérie u bɛ ko o ŋana ye nin y'a san 3 ye an bɛna labɛn kɛ san wɛrɛ an ka se ka don n'o Ligue des Champions ale phase de poule kɔnɔna na cogo min. C'est des jeunes qui vont monter en puissance et j'espère que bientôt, pourquoi pas la saison prochaine. Halisa Joliba Athletic Club sema bɔ farafina gun club ka ɲɔgɔndanw na ɲina saison kɔnɔna na min ye coupe de la confédération ye a bɛna ye autour de cadrage ɲɔgɔndanw na a bɛna AS Real de Bamako sɔrɔ ye min hali n'a y'a sɔrɔ ale binna éliminatoire turu filanan na kɔ segin ɲɔgɔndanw na Accra Hearts of Ouaka ɲɛkɔrɔ kunu kari kanankolo celu kelen AS Real de Bamako bɛna nin yɔrɔ ta coupe CAF tour de cadrage ɲɔgɔndanw na ka da kan tagali la ya Bamako n'o ye coupe CAF turu filanan éliminatoire ye AS Real de Bamako tun ye se sɔrɔ Accra Hearts of Ouaka kan celu 3 kanankolo VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bako Jikɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ segidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lasili ne ka radio lamɛnta kɔni ye amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye. an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na min labɛnna sekaw ka cɛjan Cheikh Thierry fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Nelson Lopez bolo jamukan lasera aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ